à Palmakeni, à Odengedo, à Marasila, je suis le chercheur. Quand il a fait à vidéo, à partager, à kolongolo, à casser, à transition, à autorité au Yamroma. Et bien, toujours samedi 21 octobre 2023. L'heure est grave. L'heure est un peu grave. T'es bi. Il va y avoir transition qu'on a la soutien chama mega découragé. Ka sababu ke ni wakati arrestation damado kera transition yere deme bagaw cela. Ni y'a ye farafina transition kanu donna mɔgɔw la. Mɔgɔw kɛra transition in fɛ. Assimi tɔgɔ bɛ diɲɛ bɛɛ da. Choguel tɔgɔ bɛ diɲɛ bɛɛ da. Les 5 colonels tɔgɔ bɛ diɲɛ bɛɛ da. Mali ka farafina dabali ban ka farafina kamana gan. Faransi ka dɛsɛ fo Macron k'a fɔ à 3 reprises. Ko activistes de y'ale ka problème ye. N balimaw an bɛ k'a ye nin wagati gɛlɛya bɛ ka se olu de ma. Au même moment, pays mago bana ani jugu ma tila ɲɔgɔn na. Faransi dalen bɛ tout juste Tchad. A bannen bɛ a tɛ fɛ ka taa Faransi tɛ fɛ ka taa ka terrain to Irisiw bolo o de b'u ka calcul la. O bɛ k'o de don Américains fana hakili la. Donc soutien minnu n'olu wililen don k'u jɔ fanga ye. Su tile u bɛ transition soutenir. An bɛ k'a ye mɔgɔ kelen minɛ la an y'an sigi an y'a lajɛ. An kumana mɔgɔ 2 minɛ la mɔgɔ 3 minɛ la mɔgɔ 4 a bɛɛ des piliers des soutiens clés. Mɔgɔ minnu u ka kuma bɛ se ka se mɔgɔ ba yirikaw de ma. Mɔgɔ millions ka kuma bɛ se ka s'u ma. E cɛ n'olu bɛɛ tora ka t'u yɛrɛ sɔrɔ prison na au même moment a ma nɔgɔn dɛ. N'olu bɛɛ tora ka taa u yɛrɛ sɔrɔ kaso la au même moment a ma nɔgɔn. An y'a ye la dernière en date o ye Abdul Niang an balimakɛ Abdul Niang o kɛra o ka situation ye. An ye kunun kɛ k'an miiri y'a bila minɛn o minɛn kɔnɔ. I réfléchis ka taa cogo o cogo la i tɛ ka se k'a faamu quoi. A faamuli bɛ ka gɛlɛya. Et an selen ko kuncɛma yɔrɔ ma surtout mɔgɔ minnu i b'a ye k'a fɔ u ye armée kanu don mɔgɔw la. Abdul Niang i bɛ se k'a fɔ a ko man di ye. Des fois ne tɛ kɛ hakilina kelen ye. Mais mɔgɔ si tɛ se k'a fɔ k'a tɛ faso in fɛ. Mɔgɔ si tɛ se k'a fɔ k'a tɛ ka transition dɛmɛ. Surtout nin wagati terrorisme mɔgɔw ye janfa baden labɛn sur le plan de la communication. Abdul Niang bɔra n'a caman ye. A ka information ka teli. A bɛ maliyɛnw hakili sigi. An b'o la i b'a ye k'a fɔ n'o nana fara Ben le cerveau. Sidiki Kuyate Tahirou b'a ka Abdul Niang fara o kan. An balimaw an kana ɲɔgɔn nɛgɛn. C'est comme transition soutien. I b'a fɔ transition a soutien i b'a fɔ k'i y'u sen 2 de bɔ u kɔrɔ quoi. I b'a fɔ k'i y'u sen 2 de bɔ u kɔrɔ. Est-ce que vous voyez? Parce que i b'a dɔn fɛn min bɛ k'an ka jamana in ci. Et surtout an jugulamɔgɔw. I b'a dɔn o sago ye min ye ni ko fɔra o bɛ girin k'o jɔ ko nul n'est au-dessus de la loi ko mɔgɔ si tɛ sariya sanfɛ. O ye tiɲɛ ye mɔgɔ si tɛ sariya sanfɛ. Mais bi anw bɛ contexte dɔ de kɔnɔ c'est un contexte particulier. Anw bɛ contexte particulier de kɔnɔna la. Anw ni diɲɛmɔgɔ de bɛ ɲɔgɔn na u bɛ ka nkalon ta k'a da anw na. Bi transition in dɛmɛ fanba a bɛ ka kɛ réseaux sociaux sanfɛ minnu bɛ k'o kɛ n'olu caman taara i yɛrɛ sɔrɔ kaso la au même moment. Aw ni nkalon dara na jɔn bɛna bɔ k'a nkalon tiɲɛtigiya jɔn bɛna bɔ k'a nkalon expliquer maliyɛnw ye. An ma ban ni ko kɛra sariya k'an poursuit sariya k'an nɔ minɛ mais an kana nɔ minɛli bɛɛ kɛ kaso ye. Bi anw bɛ niveau min na ka an bila est-ce qu'il y'a faamu an ka taa an ka denbayaw la ni problème y'an sɔrɔ k'an bila an ka taa an ka denbayaw la yanni kiiri don cɛ cɛ an tɛna boli sa an tɛ drogue fɛ an tɛ drogue tala ye an tɛ bingalikɛla ye ko bɛ ko la an tɛ criminel ye k'an bila an ka taa an ka denbayaw la yanni an ka jugement don cɛ cɛ Ala kana an dɛsɛ o fana la. O de la ne bɛ kuma ne bɛ adresser vraiment autorité de la transition la u dɛmɛbaga jigi tɛ anw na dɛ anw tɛ baga kiiri ma anw dɛmɛbaga ye olu de ye anw jigi ye olu de ye
jigi fila t'anw na olu kɔ faamu anw bɛ mun de ye anw b'a ye k'a fɔ quelque part est-ce qu'il y'a faamu est-ce que autorités hakili bɛ an na wa est-ce que u ɲinalen tɛ an kɔ wa parce que fo an k'a dɔn an bɛɛ ye denbayatigiw de ye kabiri bɛɛ le cerveau ka minɛli kana Siriki kana Tayiruba i ka mɔgɔw bɛ commencer karisa i taga cogo dɔn karisa i kɛ cogo dɔn karisa ni m'i kɔlɔsi i ɲɛ tɛ minnu kɔgɔ da transition dɛmɛli la i m'u bɛɛ talen su tile an fɛn fɛn bɛ yen i b'a sɔrɔ bɛɛ para min nin f'i ye i muso b'a f'i ye i ba b'a f'i ye i balima b'a f'i ye ko vraiment karisa a y'aw ka soutien a y'a kɛ cogo dɔn a ka soutien a y'a jateminɛ mais o si la anw tɛ décourager parce que Asimi a ye baara min kɛ diɲɛ kɔnɔ Mali kɔnɔ fo ka dugukolo meleke anw t'a labila mɔgɔ ye anw tɛ Choguel labila anw tɛ 5 colonel labila anw b'u kɔ fo wagati min mais an bɛ fɛ u ka jateminɛ de kɛ n'u m'u kɔfilɛ u dɛmɛbagaw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la activiste mɔgɔ bɛ kuma i bɛ fili i tɛ se ka san kelen kɛ kuma la a tɛ se ka kɛ ko don dɔ k'i ka kuma tɛ tɛrɛntɛ i tɛ se ka san kelen kɛ don dɔ k'i ka kuma tɛ tɛrɛntɛ mais n'a ko o ko n'a bɛɛ kɛra est-ce qu'il y'a faamu i ka taa kaso la i ka taa kaso la i ka taa kaso la finalement anw m'an yɛrɛ ɲininka cybercriminalité o tuma a nana anw de kama parce que an sera niveau dɔ ma an siranna quoi kabiri Paul sigira cɛ an commencera ka siran vraiment parce que an bɛ k'a ye n'an taara nin contexte la n'an taara nin tagacogo la n balimaw a ma nɔgɔn dɛ surtout anw jugulamɔgɔw caman de bɛ ka yɛlɛ an ma bi anw jugulamɔgɔw bɛ ka yɛlɛ an ma i b'a dɔw ka page la u bɛ ka mun de fɔ k'a tɔ ye activiste 4 de dɔw bɛ k'a bila u ka page la k'a tɔ ye activiste 4 de ko Amara Sila b'a la Bubu Mabel b'a la Gandhi b'a la ani Kid Lajo Mali kɔnɔ donc dɔw bɛ ka yɛlɛ an ma dɔw bɛ fɛ olu fana sago ye anw fana ka taa tɔw sɔrɔ yen et n'anw bɛɛ taara ɲɔgɔn sɔrɔ yen jɔn bɛna Asimi dɛmɛ n'anw bɛɛ taara ɲɔgɔn sɔrɔ yen an ka extérieur la mɔgɔw bɛɛ diminen bi est-ce que olu bɛɛ tɛn'u bolo jigin minnu bɛ kɔ kan u bɛɛ diminen don an ka États-Unis kaw an ka bɛɛ de diminen bi an bɛ wagati min kɔnɔna la et an bɛ ka victoire ta wagati min na au même moment Tessalit yɔrɔw bɛ ka libérer an surunyatɔ Kidal la an ka nin nisɔndiya ni nin joie kɛ ɲɔgɔn fɛ c'est-à-dire ne bɛ min fɔ an ka autorités ye vraiment ko in u k'a lajɛ ni diɲɛma jɔlen ye u k'a lajɛ en même temps peuple malien mɔgɔ kana fɛn fɔ justice ma an kana justice dɔgɔya i b'a dɔn sariya de ye justice ka fanga di a ma ni justice dɔgɔya i m'a faamu i bɛ problème sɔrɔ mais sariya minnu ye fanga di an ka demander a sariyaw ka modifier loi contre la cybercriminalité cɛ an sera niveau dɔ ma an ka taa demander u ka loi in réviser sinon loi in tagacogo ma ɲi ni loi in continuera ka appliquer transition mana i yɛlɛma est ce que a bɛna mɔgɔya kɔ tuguni ni nin loi in continuera ka appliquer kabiri a wagati quelque part ne bɛ jigin maliyɛnw na bɛɛ le cerveau ta kɛra adamaden n'aw bɛ jɛ la fili ninnu bɛ se ka na mais fili bɛɛ kana kɛ k'an ka mago bɔ a tigilamɔgɔ la anw y'a kuma fɔ yan n ko bɛɛ le cerveau ta Siriki ta n ko fili bɛ se ka na mais c'est des patriotes u bɛ faso fɛ ninnu ye min da ninnu tɔgɔ dɔrɔn bɛ MINUSMA jatigɛ dɔw ma ye non a yamara a dabɔ laissez la justice bon tour filɛ nin ye Abdoulian ta de la san mɔgɔ caman bɛ ka wuli Amara an découragé Amara an tɛ k'a faamu kabiri bɛɛ ta la anw ye nin yɔrɔ de fɔ est-ce que y'a faamu ni ko nana an k'a layɛ ni hakili ye parce que ne siranna maliyɛn ye quoi i bɛ dɛmɛ kɛ ka dɛmɛ kɛ mais e bɛ fili ka erreur kelen kɛ i bɛ tila ka maliyɛn dɔw ka commentaire mɛn maliyɛnw bɛ ɲina i ye ɲumanba min fɔ fanga kan o bɛ ɲinɛ o kɔ dɛ kuma porokotori i bolo yɔrɔ min na bɛɛ bɛ taa o de la bɛɛ ninnu ta kɛra dɔrɔn kuma minnu porokotora bɛɛ bɛ ka taa i balaw de la u ye ɲuman min kɛ bɛɛ ɲinɛ n'a kɔ e cɛ an kana kɛ ten fili bɛ se ka bɛɛ sɔrɔ mɔgɔ bɛ fili a bɛ don bɛrɛ la kangari bɛ da ye a tigi bɛ changer parce que fo ka dugukolo meleke bɛɛ nin tɛ se est ce que y'a faamu ka fanga in janfa Siriki Kuyate tɛ se ka fanga in janfa a tɛ se ka transition kɛlɛ fo ka u n'anw tɛ se ka bɛn o kan u n'an tɛ se ka bɛn o kan Tayiruba fo ka dugukolo meleke Tayiruba bɛ ka soutien min kɛ ala kelen de b'a dɔn wallahi c'est à dire n tɛ fɛ ka n da don Tayiruba ka condition na quoi Tayiruba sɛgɛnna Tayiruba ni sɛgɛn tɛ fila ye fanga in nɔfɛ wallahi Tayiruba sɛgɛnna Tayiruba ye sɛgɛn min kɛ n tɛ fɛ ka n da don a ka vie la mais a ye sɛgɛn min kɛ wallahi anw si m'a kɛ n bɛ kuma kan tɔ to quoi
parce que ma ka condition do ana on ta tekelen quoi et si ya fam on menina autorité kele contact kelen te on est le 5 colonel che o kana ka problème mɔgɔ mana ɲininka n'i ye mɔgɔ ɲininka su ni tile anw bɛ mɔgɔ hakili sigi mɔgɔ minnu b'an wele téléphone na nin yɔrɔ la a ta kɛra an b'a fɔ a hakili sigi a jigi sigi armée bɛ nalen an bɛ mɔgɔ daba min ka problème a bɛ mɔgɔw kɔnɔ ko n'u kumana anw fɛ k'u kumana Asimi ninnu de fɛ anw ni Asimi ninnu ti ɲɔgɔn kalama an bɛ kuma minnu fɔ mɔgɔw bɛ sɔrɔ minnu b'a lase u ma sinon contact direct tɛ an n'u cɛ u ko ka d'an ye wa an t'u labila an t'u hali min kɛra an tɛ dimi kɔrɔ mais an bɛ ka bɔ ka fɛn dɔ de fɔ anw yɛrɛ tɛ sa nɔfɛ mɔgɔw de bɛ ɲini ka décourager i mana bɔ gɛrɛn na i mana bɔ yɔrɔ min na appel ne ka téléphone tɛ ka kɔ tigɛ n ka inbox message amara an tɛ ka nin faamu amara an bɛ ka décourager fanga la amara an jigi bɛ ka tigɛ amara u bɛ ka bɛɛ minɛ kelen kelenni donc ne kɔni b'a fɔ mɔgɔw ye u kana décourager mais ka ɲɛfɔ an ka autorités ye u k'u hakili to u ka sigi an ni u ka ɲɔgɔn ye u ka fɛɛrɛ kɛ an n'u ka ɲɔgɔn ye an ka sigi an ka kuma u ka lajɛ ani protection dɔ ka kan e cɛwɛ aw bɛ ka nin baara kɛ fɛnɛya tɛ dɛ ne bɛ n ka baara la fɛnɛya tɛ Boumabel bɛ baara la Gidilajɔ bɛ baara la fɛnɛya an si tɛ fɛnɛya ye a jateminɛ an ka vidéo kɛ ɛriw wagatiw de b'a la o an tɛ vidéo kɛ wagati bɛɛ la o b'a yira an bɛ temps dɔ de kɛ baara dɔ la quelque part est-ce que vous voyez faso kanu dusukasi ka IBK parce que IBK kun nana ni fanga jugu ye an kunna dusukasi de ye an bila an wulila ka don nin baara in na ka IBK gɛn an IBK gɛn donc fanga min bɛna jagoya an b'a fanga soutenir jagoya an b'a fanga soutenir donc an b'o baara min na a kana dɔn an ye est-ce que i y'a faamu mais le minimum de protection i bɛ ka mɔgɔ dɛmɛ a tɛ sanu d'i ma a tɛ wari d'i ma i bɛ k'a kɛ faso kama i bɛ tila ka taa kaso la o ko kelen na tuguni ala i mana bɔ i muso bɛ min fɔ i mana bɔ i ba bɛ min f'i ye i fa bɛ min f'i ye i balimaw i kɔrɔkɛw bɛ min f'i ye o bɛɛ b'a fɔ k'i k'a bila a yɛrɛ k'a lajɛ sa a da aw ɲɛkɔrɔ o de la n'i ye duga ye mɔgɔ su kan est-ce que i y'a faamu n'i ye duga ye mɔgɔ su kan a fɔ ko bɔ an su kan n'i ye duga ye mɔgɔ su kan a fɔ bɔ an su kan o de la caman hali anw yɛrɛ dɔ b'anw yɛrɛ activiste dɔw la bɛn t'a dɔw y'a kɛ ko wɛrɛw ye mais u tilala ka réalité ye u y'a bila ka taa minɛn wɛrɛ kɔnɔ mais u tilala ka réalité ye donc ni ko nana an k'a ɲini k'a fɔ ka bɛn kɛ ni fanga ni a dɛmɛbaga dɔw fɔlen don ɲɔgɔn kɔ an k'a ɲini ka fɔ ka bɛn kɛ mais an kana kɛ dɔrɔn ni fɔɲɔgɔnkɔ kɛra dɔrɔn ka girin k'a tigi kɛlɛ radicalement k'a kɛlɛ systématiquement et Sidiki Kuyate filɛ a muso jiginna k'a to kaso la a ba banna k'a to kaso la a yɛrɛ k'a jateminɛ a ma nɔgɔn a ye min mɛn ko ba ye mun ka ko bɛɛ ye Sidiki Kuyate de ye bon imaginez i ba ka ban k'i to kaso la est-ce que i y'a faamu i yɛrɛ k'a jateminɛ o ka kɛ fanga kɔnɔna la n balimaw yɔrɔ a supporteli ma nɔgɔn dɛ mais n b'a dɔn Sidiki nin tɛ fɛn bɔ a ka détermination hali n'a bɔra a bɛ continuer ka transition soutenir Ben bɛ continuer ka transition soutenir Tahirou baw bɛ bɔ u bɛ tila ka transition soutenir mais u k'a lajɛ an ye kabilatigiw de ye an ye balimatigiw de ye c'est-à-dire minɛli a bɛ an fɛnɛ lamaloya de a bɛ an lamaloya de minɛli a bɛ an lamaloya a b'an kuma sulu n'i bɔra a bɛ kumada di jugulamɔgɔw ma n'i y'a ye anw bɛ kuma est-ce que i y'a faamu anw bɛ kuma ni fanga ye an bɛ kuma ni cɛya ye balimaw parce que n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a sɔrɔ jafarinya ni fɛn fɛn b'an na balimaw an bolo an bɛ ka baara min kɛ a ka di an ka ɲɛmɔgɔw ye a ka di maliyɛnw ye a ka di fanga ye n'a fɔra k'anw minɛla anw bɛna mun de ye ko fanga y'i cɛ ka bɔ an kɔrɔ an tɛ fɛ o image de ka kɛ extérieur mɔgɔw dusu kasilen ka se degré min ma Mali kɔnɔna la mɔgɔw dusu kasilen ka se degré min ma mais an b'a fɔ maliyɛnw kana décourager an ka miiri Kidal victoire mais k'a ɲɛfɔ an ka autorités ye ala kama deli don est-ce que i y'a faamu deli yɛrɛ de don a ye n balimaw a kana fɔ Asimi nɔ tɛ mais an bɛ bɔ ka fɛn dɔ kɛ est-ce que i y'a faamu hali sisan n ɲɛ tɛ mɔgɔ lankolon dɔ la ko ton tour va arriver c'est-à-dire ne ka tour a arrivera bi a arrivera sini a foyi tɛ anw lasira n t'a dɔn n'i y'a faamu anw bɛ ka faso in dɛmɛ peuple Asimi yɛrɛ kanu kama Choguel kanu kama gouvernement 5 colonel ye baara min yira u ye min yira farafinna anw bɛ ka transition dɛmɛ o de kama mais ni ko kasoladenw m'anw la décourager mais an sera niveau dɔ de ma vraiment n'an ma
dan siri ko dɔw la n'an ma ko dɔw jate minɛ an kana ɲɔgɔn nɛgɛ nin transition tora ka i yɛlɛma a b'a ka soutien dɔgɔya a b'a dɔgɔya est-ce que y'a faamu parce que mɔgɔ bɛ hali commentaire kɛ wallahi u tɛ Asimi fɛ i b'a sɔrɔ fanga kɔrɔ mɔgɔ minnu ka n'a bɔnna olu de bɛ commentaire kɛ oui laissez la justice faire son travail ou bien olu de bɛ commentaire kɛ a caman na u b'a fɔ ko oui est-ce que y'a faamu vraiment cette personne il a parce que olu tɛ fɛ fanga n'a dɛmɛbagaw ka diya ni fanga n'a dɛmɛbagaw diyara olu ka n'a de bɔnna parce que diɲɛ don o don dɔw bɛ dugawu de la o hami ye ko fanga ni anw ka kɛlɛ ko n'o kɛra ko bɛ kɛ Asimi ninnu ka fanga fɛgɛyalen u bɛ fɛ k'o image de o de la i ma ye an tɛ ka an t'an dusu fɛ an sera ni yɔrɔ dɔ ma n'an ma kuma a ma ɲi dɛ an sigilen an ɲɛ b'a tiɲɛtɔ la an sigilen cɛ n'an ma bɔ ka dɔ fɔ o fana la a ma ɲi dɛ ne yɛrɛ ni Mali yɛrɛ tɛ ne m'a ye yɔrɔ la i dɛmɛbagaw olu bɛ se ka minɛ cogo sugu dɔ la quoi cybercriminalité drogue c'est-à-dire mɔgɔ fɛn fɛn bɛ ka minɛ drogue ko tɛ mɔgɔ faga ko tɛ ala kuma ko dɔ ka honneur ou bien est-ce qu'il y a faamu jamana c'est-à-dire moi je pense mɔgɔw bɛ se ka mɔgɔw i b'a ye k'a fɔ i bɛ se ka confier mɔgɔ dɔ la quoi i ka jugement bɛ fixé mais an b'i confier nin na i présenter i ka jugement don ka sɔrɔ a bɛɛ ma kɛ kaso la don ye i b'a dɔn n'i ye mɔgɔ don kaso la a ti ɲin'a de Segu Tunkara nana k'a bɛna armée soutenir o y'a sɔrɔ a ma kɔlɔkɔlɔ campagne kɛ k'a bɛna armée soutenir Segu nana Segu minɛla minɛ cogo min na balimaw n k'a don ne ko n ko ne ye vidéo dabila n n'a ma bila Ala y'a kɛ a bilala est-ce que y'a faamu mais hali sini a tigi bɛ yafa mais a tɛ se ka ɲinɛ a kɔ a tɛ se ka ɲinɛ a kɔ est-ce que y'a faamu a tigi ɲinɛ man di a kɔ donc vraiment anw kɔni anw bɛ delili de kɛ les autorités de la transition delili don dɛ vraiment il est temps a ka kɔfilɛ a dɛmɛbagaw la a ka kɔfilɛ a kɛra président a kɛra Sadio ye a kɛra an ka premier ministre bɛɛ ko k'an bɛ jɔda la bɛɛ ko k'an bɛ baara la mais anw de bɛ ka don kaso la bɛn n'a ma a yɔrɔ fana lajɛ vraiment Paul min nana pour la cybercriminalité tiɲɛ la anw siranna on siranna dɛ an jɔrɔla an siranna an jɔrɔla n'an ko an ma siran wallahi an ma tiɲɛ fɔ an dabali bannen don an kamana gannen don an bɛ na ala an kana taa yɔrɔ jan a jateminɛ sa an bɛ tila sisan ala k'a kɛ a ka ca ala fɛ an bɛ Kidali récupérer Kidali ko mana ban CEDEAO de bɛna bila anw na CEDEAO de bɛna kɛ anw jugu parce que u bɛna a fɔ an ye de k'an ka élection organiser anw bɛna f'u ye n ko élection anw da t'a kuma la mɔgɔ minnu kan k'o campagne kɛ n'olu bɛɛ donna o problème ye min ye n'i donna kaso la mɔgɔw ka état d'esprit tɛ kelen est-ce que souvent n'i bɛ bɔ i n'o hakilina kelen bɛ bɔ wa est-ce que i n'o hakilina kelen bɛ bɔ est-ce que n'i bɔra hali n'i ko i bɛ transition dɛmɛ est-ce que dɔw bangebaga tɛ a f'u ye ko karisa a ye nin ko lajɛ karisa i jɔ fɔlɔ i temporiser mɔgɔ dama min y'a fɔ anw ye k'anw ka vidéo jɔ nin kɔfɛ a ka ca bana sa ye vidéo jɔ a jɔ an ko k'an t'a jɔ armée bɛ ka baara min kɛ an t'a jɔ an t'a jɔ Faransi kana nkalon d'an na an t'a jɔ MINUSMA kana nkalon jugu ta k'a d'an na u ye min kɛ ATT la an tɛna sɔn ka kɛ Asimi ka fanga la anw fana y'an kali de Sirasiw y'u kali cogo min na anw kunnafoni na anw y'an kali an bɛ bilahi tan anw bɛ balolen Faransi ka kunnafoni jugu tɛ Mali minɛ a tɛ don yɔrɔ sɔrɔ Mali la wallahi o de la an bɛ activiste bɛɛ fo an ka mɔgɔ fɛn fɛn bɛ bɛrɛ la ka se bɛɛ ma Sidiki Kuyate Tayiruba Abdul an bɛ u bɛɛ fo ka f'u bɛɛ ye k'u ka courage ta an ma ɲinɛ u kɔ wa kelen bɛ peuple ma ɲinɛ u kɔ wallahi peuple b'aw ka soutien na o de la an bɛ yɔrɔ dɔ fɛnɛ fɔ peuple ye ni activiste dɔ minɛla n'a t'a encourager kuma bɛ kuma la a kana fɔ ayi non laissez-le karisa il a fait c'est-à-dire a ye kow ɲɛɲini quoi a ye kow ɲɛɲini anw sigilen kun ɲɛ bɛ nin natɔ de la Asimi tɛ nin kalama o i dɛmɛbaga ni Asimi bɛ nin kalama i dɛmɛbaga jɔn bɛ sɔn olu ka taa kaso la mɔgɔ minnu bɛ ka e dɛmɛ fo e yɛrɛ ye u féliciter o b'a yira le président n'est pas au courant donc anw kɔni anw bɛ ala de deli sisan est-ce que y'a fɔ en même temps mɔgɔ min bɛ ministre de la justice yala balimaw wallahi ne sɔnnen tɛ mɔgɔ ye k'a bɔ n'o ye kasoke ye billahi mɔgɔ ɲɛnama dan
o ko be galonjugu ta ka dane la est-ce qu'il y a famu ka kasoge to procureur la wallahi kasoge ne bla nga hage ko na la donc on ta do problème mbe yorom na mais vraiment ame deli ke anga autorité ou ka ou kofle pouvoir exécutif ou ku kofle ana sinon en sengenare vraiment en sengena donc vraiment mo kana sala transition soutenir la mo shi kana décourager wa kana abla asiminga minangono asiminte il faut pas que président a imagé ka gâté gouvernement mais ou ka laje ou redamani yonche problème be niveau mina ou ka responsabilité ou ka assurer sinon cybercriminalité on strana quoi ni andum strana jagoya vidéo be jo donc on ma nga strana wakati je kelema bane ani sida o bena le blanyona ou ba fo be amarko bi anga courantiga be sena o mala ka fo malion ye ay courantiga mu a supporter central benale e che mo mu mo barala no lutara bolmo ni courantiga juara jo mena boka kuma malion fait c'est du coup inflé ça saute tellement aux yeux a denye korodro ibale mais ni nous bem John e bena fo ko courantiga anga mu John e bena kuma énergie a fo malion e kanga mu courantiga la kanga mada John e bena fo John e bena fo est-ce qu'il y a mu mbolmo anga ato projet munun kera a projet do be se kata 7 ans John e bena fo malion anga sanwolon vla kono anga élection ko bla eche président ka soutien transition ka soutien malion djigi olu de be ka nyon sorota donc on connaît am minini vraiment anga autorité o kala ne be vidéo en blanc assalamu alaikum